foli bɛ aw ye Malikura kunnafoni sigikan ye nin ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA Soba la Washington DC an ka kunnafoni kumabaw bi jumadonya la utukalo tile 30 san 2024 filɛ nin ye ninnu ye sirabakan kasara jugumanba fana sira kan ayiwa mɔgɔ 14 olu bɔnɛna u ni na k'a masɔrɔ transport en commun bisi dɔ ani kamiyɔnba dɔ ka kolosoliw senfɛ ɲɔgɔn na an ka laselikɛla Mariam Kuyate ale b'an bolo nɛgɛ kan an bɛna kuma dɔw sara la ka ɲininkali tɛnkunnen k'a la mun de bɛ nin sirabakan kasaraw caya Mali jamana kɔnɔna la Mali la l'Amérique ka dɛmɛ di siraw kan l'Amérique ye a yira k'a fɔ k'u ye dɛmɛ telimanw labila Mali jamana ye ka kɛɲɛ ni sanji jiba ye kasara minnu kɛ ka mɔgɔ dɔw bila gɛlɛyaw la olu kan ni laseli ninnu kɛra u ka dɛmɛ kɛ cakɛdabaso n'a bɛ wele ko USAID min bɛ Mali la o fɛ ka tɛmɛ ni halisa banisiralakaw fɛ yen nɔ ayiwa fitinɛ bilali Gaza kan n'u ye a wele ko opération Gaza ayiwa u ye laseli kɛ k'a fɔ ko ayiwa u bɛna dansigi ko la min senfɛ a yirala k'a fɔ ko dansagokɛla 250 ɲɔgɔn na u y'o olu faga fan dɔ fɛnɛ fɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye duniya keleya tɔnba ka kɛnɛyasoba n'a bɛ wele ko OMS ale fɛnɛ ye dɛmɛ di sira dɔw lajɔ yaasa ka boloci polio boloci kɛ denmisɛnnin dɔw la l'Amérique jamana kan yan nɔ ka kɛɲɛ ni jamanakuntigi ɲini kalataw ye awa cɛbɔw olu bɛ u yɛrɛ la kosɛbɛ ka u ka yɛrɛkofɔw u baaraw la ninnu de bɛna tɛntɛn aw ye sisan an ka jɛmukan kɔnɔna la a ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye halisa Malikura kunnafoni kɛnɛ sigilen kɔfɛ sisan awa kunungo a yirala k'a fɔ ko sirabakan kasaraba jugumanba kɛra Fana mara la ka mɔgɔ 14 faga tile damadɔ dɔrɔn a ɲɔgɔnna dɔ wɛrɛ kɔfɛ min kɛra kari tɛmɛnen na ka da seereya dɔw ka fɔli kan a masɔrɔla ka sababu kɛ transport en commun taamakɛla bisi dɔ min tun bɛ bɔla Bamakɔ ani kamiyɔnba dɔ ni ɲɔgɔn cɛla la min fɛnɛ tun bɛ bɔla Fana fanfɛlaw la ayiwa olu de nana kolonso ɲɔgɔn na vitesse ba ta a siraw ani sira sariya hakɛ labatolibaliyaw ayiwa ka fara sira fɛnɛ cogoyaw ka tiɲɛni cogoyaw kan k'olu de kɛra nin kasaraba ninnu sababu ye ka da nin bɛɛ lajɛlen kan direction générale de l'agence nationale de la sécurité routière n'ale ye Mali sira lakɔlɔsili cakɛdaba ye olu ka san 2023 jatew ye a yira k'a fɔ ko sirabakan kasara 7,785 k'o de kɛra salon san kɔnɔna la min senfɛ mɔgɔ 589 olu fatura o fɛ halisa ka tɛmɛ ni sirabakan kasara juru kelen nin ye ayiwa an tun y'a fɔ aw ɲɛna jɛmukan daminɛ na sisan n'an ye wele bila an ka laselikɛla ma ka bɔ Bamakɔ ni Mariam Kuyate yaasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na a b'an bolo nɛgɛjuru siraw fɛ an bɛna baro kɛnɛ dɔ sigi a kan ka ɲininkaliw sɛmɛ a la Mariam Kuyate Mariam i bisimila kɛnɛ kan e bɛ se k'a fɔ an ɲɛna sisan mun de bɛ ka kɛ nin sirabakan kasara ninnu cayali sababuyaw ye Mali jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la taama siraba ninnu kan i n'a fɔ sa Fana sira ale bɛ Segu taa sira kan ayiwa Kajatu n b'i fo n bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛ don sirabakan kasara kɔni a fanga kɔni bɛ ka bonya an fɛ yan kosɛbɛ Mali kɔnɔ yan nɔ n'i ye jateminɛ kɛ min yɛrɛ kɛra a kunun Fana siraba kan basigibaliya nɔba bɛ a ko la sabula maaw de tɛ ka bolimafɛnw kɔni boli dɔɔni dɔɔni bɛɛ bɛ ka taa vitesse de la sariyaw tɛ ka bato maa caman fɛ siko ko tɛ sira kɔni bila maa ye n'o tɛ ka sira minnu bɛ ka kɛ dugutaga siraw la a fanba bɛ ka kɛ an ka compagnie lakodɔnnenbaw de fɛ ani an ka kamiyɔnbaw n'an ko minnu ma ko poids lourds minnu yɛrɛ yamaruyalen don ka ni bolimafɛn ninnu boli sabula a yamaruya dilen don u ma nka u ka defo belebele min ye o de ye u tɛ ka ni bolimafɛn ninnu ka olu kɔni boli dɔɔni dɔɔni o fana tɛmɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ an ka siraw fana ni man ɲi kosɛbɛ sabula siraw eta kɔni tiɲɛnen don Mali sigida caman na dugutaga sira caman bɛ yen nɔ Mali kɔnɔ yan nɔ n'i ye siraw kɔni ta i bɛ nimisa kosɛbɛ Kajatu sabula a bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don n'i y'a daminɛ Segu sira fo ka taa se Mopti ka taa Sevare nin sira ninnu kɔni si tɛ sɔn Kayi marabolo fana kɔnɔna na k'a daminɛ Jɛma ka taa fo Kayi nin sira ninnu a si tɛ lamaga
a bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don a bɛɛ lajɛlen wo ye donc ni kasara ninnu kɔni jateminɛ sa i b'a ye k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ vitesse ko nɔ bɛ ni kasara ninnu na nka an ka siraw fɛnɛ ni olu fɛnɛ nɔ belebele a ko la fɛnɛ. Ayiwa komi i bɔra sisan ka misaliya di an ma sira ninnu tiɲɛni cogoyaw taabolow kan awa an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali ye yala Mali marakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye direction nationale de l'agence de la sécurité routière ye olu ye taabolo jumɛnw de sigi sen kan yaasa nin waleya ninnu ale bɛ se ka kɔn cogoya min na ka a fanga dɔgɔya cogoya min na awa e bɛ se ka mun de fɔ an ye o taabolow kan. Awɔ Kajatu ni ye kasara ninnu kɔni jateminɛ n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ se ka fɔ ko an ka kasara minnu bɛ ka kɛ nin waati in na bilako tɛ quoi a bɛ a mɛnna an ka ɲɛmaaw an bɛ se ka fɔ olu kɔni caman kɛ sirako bunakun kan nka i b'a ye sira ye fɛn ye ani lakurayali de ka kan san damadɔ kɔnɔna na o de bɛ an ka ɲɛmaaw jɛn dɔɔnin. Min ye sirabakan kasara yɛrɛ o direction ba ye olu kɔni a yira yɛrɛ k'a fɔ ko ni san 2023 in kɔnɔna na kasara yɛrɛ hakɛ kɔni bonyana ka tɛmɛ san 2022 kɔnɔna na ko sabula ko n'i ye kow jateminɛ san 2023 kɔnɔna na siraban kasara ninnu mun kɛla o hakɛ yɛrɛ taara 689 la alors que san 2022 kɔnɔ o ta kun ye maa 689 olu de kun ye ani 84 olu de kun ye kasara sɔrɔ a tɔgɔ bɛ di 2022 kɔnɔna na wa a kasaraw fɛnɛ ni a fanba yɛrɛ bɛ ka kɛ an ka karitigiw mobilibatigiw sotaramatigiw ani taxitigiw. Yala Mariam gɛlɛya jumɛn de bɛ ɲɛmɔgɔw bolo ka taabolo dɔw bila sen kan yaasa ka se ka sira la kɔlɔsi mɔgɔw bɛ se ka kisi ne gɛlɛya jumɛn de b'u bolo a ko la e bɛ dɔ ɲɛdɔn o la wa? Ayiwa Kajatu n'i ko ko gɛlɛya ne tɛ se ka fɔ ko gɛlɛya bɛ an ka ɲɛmɔgɔw kan a ko la. Parce que n'i ye a jateminɛ ɲɛmaaw olu de bɛ jamana yɛrɛ mara jamana mara bɛ olu de bolo a bɛ komi i n'a fɔ olu de ye dutigiw ye olu de kan ka mesure sévères ta mesure gɛlɛnw ta mun bɛ a to jamanadenw bɛ se ka u suit an bɛ waati min na i ko sisan jamana yɛrɛ bilalen don digitalisation minɛn kɔnɔna na ne hakili la sirabakan ko koɲɛw olu bɛ se ka bila digitation kɔnɔ n'an ka maa minnu bannen don sariya yɛrɛ batoli ma u ka kɔnfɔrɔn ka siraw de dilan fɔlɔ ni maa minnu bannen don sariya yɛrɛ batoli ma olu bɛ se ka ɲangi min kan ka da olu kan o ɲangiliw bɛ da u kan n'o tɛ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ an ka ɲɛmaaw bolo ka sin ka sirabakan kasara yɛrɛ ko sabati ne bolo an tɛ se ka fɔ ko u bɛ se ka gɛlɛya an ka ɲɛmaaw bolo quoi sabula olu de ye marabagaw ye olu de kan ka e bolo sisan faso jama yɛrɛ hakilina ye mun de ye ni sirabakan kasara ninnu kɔtigɛbali ninnu kan yala hamina bɛ u la a koɲaw la ka taabolo dɔw sigi sen kan wa parce que an tun y'a mɛn a wagati dɔ la k'a fɔ ko dɔw farala ɲɔgɔn kan ko parents des victimes d'accident de travail minnu dɔw denw tora sisan sirabakan kasaraw la k'u tun farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dɔ sigi baɲumankɛkulu dɔ sigi u ni direction nationale de la sécurité routière tun bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sensibilisation kɛ yala o jɛkulu façon ninnu olu bɛ yen toujours wa hamina jumɛn bɛ faso jama la population la ka taa a sira kan? Awɔ Kajatu ni kɔni y'a jateminɛ a kɔni man di maa si ye sa ka mɛn ko tuma bɛɛ i adamaden ɲɔgɔn dɔ kɔni ni o bɛ bɔnɛ sirabakan kasara la kuma tɛ ka mɛn ko maa caman wa a bɛ kɛ dɔgɔkun kɔnɔ i bɛ bali ka mɛn ko dɔ sara a kɔni man di maa si kɔni ye ka nin kumakan ninnu mɛn n'i ye jateminɛ kɛ kari tɛmɛlen fana sirata kelen in na maa caman fana bɔnɛna o nin na i ka ko o fana ni accident caman fana kɛra kunu alamisa k'o fana ni ta fara kan o kɔni fɛn kɔni min yɛrɛ kɔni bɛ maaw kɔni dusukani kosɛbɛ kosɛbɛ sabula nin man di maa si a bɛ maaw kɔni tɔɔrɔ min ye faso jɛkulu minnu sigilen don sirabakan kasara yɛrɛ o koɲa dɔw ɲɛnɛbɔli ma yan nɔ effectivement jɛkulu dɔw bɛ yen minnu sigilen bɛ a kama nka olu ka baara fanba caman bɛ kɛ u bɛ taa gariw de la an ka autogariw la ka taa maaw n'u hakilinaw yira ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la karibolilaw ka taa sensibilisation kɛ olu kun kosɛbɛ ka a yir'u la k'a fɔ kari kan ka boli
waati minnu kɔnɔna na u man tɛ ka boli waati minnu kɔnɔna na chauffeur kan ka i yɛrɛ comporter cogo di n'a bɛ volant na a kan k'i yɛrɛ comporter cogo di kari kɔnɔdenw ɲɛkɔrɔ wa yanni maaw fɛnɛ ka don kariw kɔnɔna na ka dugutaga siraw minɛ olu kan hakilina jumɛn de kan ka fɔ olu ɲɛna ni u y'a ye karitigi bɛ ka kari boli suguya dɔw la olu bɛ ɲɛfɔli kɛ cogo di bon o sensibilisation ninnu caman association ninnu bɛ taa olu de kɛ ka caya Mariam, est-ce que faso jama tɔw yɛrɛ ɲɛ b'o la est-ce que faso jama tɔw bɛ u mɛn sabula n'i ye jate fɛnɛ minɛ sisan i ko ko k'a fɔ ko gɛlɛya tɛ jamana marakɛlaw bolo ka kɛɲɛ n'a taabolo ye nka olu fɛnɛ sinsin bere tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ ko vitesse de bɛ ta kojugu ko mobili bolilaw bolifɛn bolilaw bɛ vitesse de ta kojugu wa fɛnɛ k'u bɛ fɛn min ye sira labatoli sira ka hakɛ sariyaw ye k'u t'olu labato awa nin koɲa nin sisan mun de bɛ se ka kɛ sa ka dansigi kɛ a la e yɛrɛ bolo ni o de fi ɲɛna sisan Kajatu ne bolo fɛn kelen dɔrɔn de kan ka bila place la o de ye ka mɔgɔ lajagoya ka sariya bato déjà an donna digitalisation an bɛ digitalisation minɛn kɔnɔ sariya de kan ka jagoya ka labato bɛɛ lajɛlen fɛ kelen kelen parce que ni sariya ma labato Kajatu ni ko ye an bɛ taa sara kelen de fɛ o Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ko ɲɛworoba ye donc ne fɛ fo sariya de ka bato an bɛ digitalisation min na wagati min na ye sirako koɲɛw kan ka bila o de minɛn kɔnɔ maa fɛn fɛn n'i ye sira dajɛngɛ i bɛ ɲangi maa fɛn fɛn n'i ye sira dajɛngɛ i ka ɲangi ne yɛrɛ bolo kɔni o de y'a solution kelen ye nin ko in na sabula ne ɲɛ tɛ alternative gɛrɛ la a ko la quoi. Ayiwa nin tun ye an ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ Mariam Kuyate ale ka kumakanw ye ka kɛɲɛ ni sirabakan kasara juguya kɔtigɛbaliw olu ye ni u bɛ waliyaliw n'a kelen bɛ sababu ye sa ka mɔgɔ caman ni bɛ bɔnɛ a la olu senfɛ ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an bɛ an senfa ka taa fɛn min ye Banisirala ye a yirala k'a fɔ ko Banisiralakaw olu ye ladɔnniyali kɛ Banisirala ye ladɔnniyali kɛ k'a yira k'a fɔ ko u ka fitinɛ bilali sen kan ne fitinɛba nin n'u bɛ kan k'a kɛ Gaza n'u ye a wele ko opération Gaza ayiwa n'a bɛ senna u bolo u y'a yira k'a fɔ ko o fitinɛ min filɛ ye nin a o senfɛ k'u ye dansagokɛla 250 ɲɔgɔnna faga kalo kelen dɔrɔn kɔnɔna la awa u y'a yira k'a fɔ ko dansigi kɛra o laseliw la u y'o laseliw kɛ o fan dɔ fɛnɛ fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye duniya keleya tɔnba ka kɛnɛya bolofara soba ye n'o ye OMS ye awa olu fɛnɛ ye dɛmɛ sira dɔw dili sira dɔw lajɔ yaasa u ka se ka polio boloci k'o kɛ denmisɛnninw na Banisirala Gaza kɔnɔna na halisa ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye l'Amérique jamana ye a lase k'a fɔ k'u ye dɛmɛ telimanw labila Mali ye ka da sanjiba tiɲɛni nɔw kan n'a kɛra sababu ye ka fasojamakulu dɔw bila gɛlɛyabaw la awa o laseli ninnu kɛra u ka foroba cakɛda n'o ye USAID ye ale fɛ Mariam Tarawele bɛ détails di an ma an k'a lamɛn. Kabini lawale Mali jamana kɔnɔ yani furu ka siri furuden fila ni ɲɔgɔn cɛ woro de bɛ kɔn ka tila n'an ko min ma ko woroba tila kunu woro tila ani bi woro tila cɛ an y'a ye danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛla la bi woro tila kɛnɛ kan i bɛ denbaw ye mɔmusow tɛnɛmusow kɔɲɔmuso terimusow o n'a ɲɔgɔnna caman. Yasa ka faamuyali yɛrɛ sɔrɔ bi worotila lahalaya kan an y'an senfa ka se worotila kɛnɛ dɔ kan aw ni ne an ka jɛ ka maa dama dɔ lamɛn. Ne kɔni hakili la worotila kun ye fɛn min ye k'a yira balima bolo ni sinji bolo ani furuyɔrɔ ni teriyɔrɔ la k'a dɔn ka ni woro tilala furuden fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira k'a fɔ k'u ta kɛra ɲɔgɔn ye u dira ɲɔgɔn ma woro kulakun fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ kun y'o ye. Ayiwa e yɛrɛ bolo ni woro panier nana sisan jɔnni kelen yamaruyalen don k'i tɛgɛ don woro la fɔlɔ. Bon ne bolo ni woro nana sisan ni woro bilala yani woro ka dayɛlɛ denbaw de bolo kan ka don woro la fɔlɔ ni denbaw bolo donna woro la tuma min na donc mɔgɔ tɔw bɛna fara denbaw kan ka woro kila.
ka kɛɲɛ ni bi tile woro tilacogo taabolo yɛlɛmana denbaw fɛ. Kun woro tila ani bi woro tila kelen tɛ. Fɔlɔ woro kun bɛ tila mɔgɔw kun tɛ dalajɛ. Woro kun bɛ taa di mɔgɔw ma so ko karisa di ye cɛ sɔrɔ. Ɲamakalaw kun bɛ yaala n'a ye, ɲamakalamuso kelen bɛ sɔrɔ i bolo i b'a kun kɛ lɛfɛ kɔnɔ. O bɛ taa n'a ye ka don n'a ye dugu kɔnɔ. A bɛ ko karisa di ye cɛ sɔrɔ ko aw ka worow filɛ filɛ. Bɛɛ b'i ka woro ta. Nka wari tɛ d'a kan dɛ, a tun bɛ kɛ ten de. Mais bi an ɲɛ b'a la wari bɛ ka da woro kan. Wari bɛ ban ɲina ka da woro kan o kun tɛ kɛ wo. Sisan dugawu bɛ wari de da woro kan ka wari bɛɛ ban di la. Wari foyi tɛ to denba bolo, wari foyi tɛ to woloba yɛrɛ bolo. O kun tɛ kɛ wo. Woro de b'i d'aw ma ten. K'aw ka woro filɛ karisa den ye cɛ sɔrɔ. A bolo yɛlɛmara parce que a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye parce que wari min b'i sɔrɔ n'a bɛ da woro kan ni wari banna nin na mumu dɔ minɛna ka di den ma. Makɔrɔ i bɛ se ka ladilikan jumɛn de di sisan musomisɛnninw ma? Ayi sisan musomisɛnninw u tɛ mɔgɔ la maintenant tɛ woro tila ma wuli ka wari cɛ ka kɛ woro kan. Hali woro kun bɛ tila hali o yɛrɛ woro tila kɛ dɔw yɛrɛ o kun ye sɛbɛn mun ye dɛ olu kun bɛ dɔrɔmɛ 20 da u ta kan. U tɛ tɛmɛ o kan dɛ 20 dɔw yɛrɛ dɔrɔmɛ 10 yaya. Mais k'a kɛ wa kɛmɛ ni kɛmɛ fila u kun tɛ yen dɔrɔmɛ 20 dɔrɔmɛ 10 o ye sɛbɛn mun ye dɛ n'o tɛ dɔw b'u ta di to foyi t'a kan fɔlɔ kun tɛ di awɔ parce que a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye e ni wari bɛ dara woro kan k'a di ni se tɛ e ye e bɛ mun san minɛn na k'a kɛ den kun yarɔ o ye baara ye sa dɛ n'u sera ka dɔ b'a la ka woro di mɔgɔw ma u kana wari d'a kan o ye ko ɲumanba ye dɛ n'o kɛra denba bɛ sutura n'o kɛra denbajatigi yɛrɛ bɛ sutura. Furu nafolo bɛɛ n'i ka moyen de don dɔw ta bɛ kɛ 20,000 ye dɔw ta 30,000 ainsi de suite ka taa quoi n'a fɔra furu nafolo yɛrɛ mana kɛ 20,000 100 ka b'o la ko denbaw ta ko nɔgɔman tɛ quoi ne kɔni fɛ dɔ ka bɔ a la anw yɛrɛ fɛ yen bɛɛ n'i ka laada de don dɛ mɔgɔ tɛ ko bɔ dugu la mais i baarako i bɛ se k'a b'o la anw yɛrɛ fɛ yen kɔni ne faso la wari tɛ da woro kan bɛɛ ka woro de d'i ma n'a bɔra denba kɔni ta la o si tɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma bilen. Wari min bɛ da woro kan a ka ca. A ka ca ne kɔni fɛ wari min bɛ da woro kan dɔ bɛ se ka bɔ a la parce que mɔgɔw ka sɔrɔ tɛ kelen ye. Awɔ tiɲɛ don maaw ka sɔrɔw tɛ kelen nka nin wale kelen bɛ laada ye bi Bamakɔ musolakaw bolo 1,000 walima 500 walima 200 o de bɛ da woro tilatɔla kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen kan denbaw fɛ nin wale yɛrɛ kelen bɛ sababu ye ka dɔ bɔ furu nafa la. Dis-moi ma belle si tu es bien réelle. Elle est réelle. Jusqu'à présent fourni tu manquais à l'appel. Woroba tilalen kɔ musolakaw ka denbaw fɛ o ye sira dilen ye cɛlakaw ma ni ka waati subanti kɔɲɔ bɛ se ka kɛ waati min na. Mariam Kuyate ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ayiwa lamɛnbagaw a y'a faamuya k'a fɔ ko nin tun ye Mariam Kuyate ale de tun bɛ ka kuma fɛn min ye silamɛ furusiriw olu taabolo a n'a laadaw kan Mali kɔnɔna la a fɔ an ɲɛna sisan ni an selen an ka jɛmukan camancɛ yan fanfɛla kun fɔlɔ dankunyɔrɔ la ayiwa an b'a ɲini aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan an bɛ segin ka na kɔfɛ sisan ka na jɛmukan kunnafoni tɔw lase aw ma a k'an bɛn sɔɔni. an balimaw ani yantuma jatigɛ wale jɛkulu fariyanlen fanga ni timinandiya ye ani min bɛ ka bonya sahel kɔnɔ État islamique sahel jenim marifatigi kulu a n'a ɲɔgɔnnaw caman o bɛ ka adamadenya gɛlɛya juguya ani ka basigibaliya jɛnsɛ farafina tilebiyanfan bɛɛ la o bɛ kɛ lakanako gɛlɛnba ye aw hakilina ye mun ye jatigɛ wale kɛlɛli la sahel jamana kɔnɔ yala AES kɛlɛbolo cɛdenw o kelen bɛna se ka jatigɛ wale kulu marifatigiw kunbɛn sahel wa mun de kan ka kɛ aw hakilina ye jumɛn ye minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye uti kalo tile 30nan ye a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa an balimaw nin jɛmukan a kana fɔ aw kɔ dɛ.
ni an seginne kana an ka kɛnɛ kan sisan an b'an sefa ka taa Rusi ani Ukraine fanfɛ ka yirala k'a fɔ ko muso 2 olu fagara Rusi ka gosili senfɛ ka tila ka mɔgɔ 8 ɲɔgɔnna k'olu fana jogin kosɛbɛ Sumi dugu la ka taa Ukraine kɔgɔduguyan fanfɛla la ka fara o kan a yirala k'a fɔ u ka sigiɲɔgɔn sigida dɔw mɔgɔw u taara ka t'olu fasa jamaw lawuli Modibo Dambeli ale bɛ fandɔn in fɛ Rusi jamana dancɛ fanfɛla la Kursk ni Kiev kɛlen don ka wulikajɔ daminɛ kabi utu kalo tile 6 yasa a bɛ se ka kɛlɛkɛ wɛrɛ kura wɛrɛ dayɛlɛ ni Rusi jamana ye Nagakɔrɔ marayɔrɔ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ u y'a yira k'a fɔ ko muso dɔ su yɛrɛ ye ni san 37 don u ka sojan dɔ binnen o gabakuru jukɔrɔla la u y'a yira k'a fɔ ko a bɛ marayɔrɔ 187 ka bɔ Sami u ni Rusi jamana dancɛ furancɛ la ko wele-weleda kɛra olu ye k'u ka yɔrɔ bila a bɛ mɔgɔ 21 bɔ minnu taara ka bɔ jamana dancɛ la nin don na jamana ɲɛmɔgɔw ka kuma la dankarili wɛrɛw la mɔgɔ 8 olu jogira Dnipropetrovsk, Kherson ani Kharkiv famaw ka kuma la u ka sanfɛ pankunu saradasiw ka sanfɛ pankunu o ɲɛmɔgɔ Mykola Oleshko y'a yira k'a fɔ ko ale ka kɛlɛkɛcɛdenw u ye drone 12 de jigi duguma Shahed alamisa ka jugu jɛ jumadon na Rusi jamana ka kɛlɛkɛcɛw olu kɔni bɛ kan ka u digi ka don Ukraine kɔrɔyanfan na alamisa don Rusi jamana y'a yira k'a fɔ ko u ye dugu kura wɛrɛ 2 minɛ Ukraine kɔrɔyanfan na Union Européenne ale sagola ko kɔni ye ko ka Ukraine saradasiw u ka kalan lakɔkɔ mais hakili kɔni bɛ filan la ni dɛmɛ kan ka kɛ Ukraine yɛrɛ ye ni laseli kɛra jumadon Union Européenne ka kɛnɛma ko politiki o ɲɛmɔgɔ fɛ Union Européenne y'a yira k'ale ka laɲini ye ka Ukraine ka saradasiw mɔgɔ 60,000 olu de ka kalan lakɔkɔ Kremlin y'a yira jumadon ko ale sirannen tɛ k'a fɔ Mongolie ni Rusi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Poutine kan ka tagama kɛ dɔgɔkun wɛrɛ ni jamana in na ni ale bɛ o duniya kiritigɛ bɔ sonba la ni a bɛ wele ko Cour pénale internationale ni ale kɛlen don ka nominɛli kɛ sɛbɛn o labɔ Rusi jamana ɲɛmɔgɔ nɔfɛ sisan an bɛna farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka bolo a yirala k'a fɔ ko Mali samatasɛgɛw u ka entraîneur kura ni a sugandira utukalo tile 28 na san 2024 na tali jara kosɛbɛ maliyɛnw nisɔndiyara a ka tali la Siyaka Tarawele VOA ka farikolo ɲɛnajɛ lasilikɛla ale ye dɔw ka hakilinaw ta an ka lamɛn Sinanturanta ko kun kan Mali ye cɛ kɔrɔbalenw forobatɔn degeli karamɔgɔ kura ta a tɔgɔ Tom Saint-Fit Belgique jamanaden don Maliden don ka hakilina filɛ tɔgɔ ye Bakari Balo ye entraîneur kura min taara an bɛ ka jɛn an ka tugu o kɔ joueur k'u yɛrɛ di o ma u ka balontan Mali balontan kɛ u ta ye bɛɛ ka dusu ta k'a tan n'o tɛ entraîneur tɛ kupu ta joueur tɛ kupu ta mais ɲ'an jɛnna an bɛ kupu ta o de la f'an ka dusu ta joueur ka bɛɛ kan kelen kan ni fiɲɛ min bɛ yen hali n'a bɛ ɲɛmɔgɔ la u ka sigi u k'a fɔ u kana to kɔ kan k'a fɔ ko n tɛna nin kɛ u ka na u yɛrɛ di u k'a fɔ an bɛɛ fasodenw de voilà. Ne tɔgɔ ye Fatuma Balo bon ne yɛrɛ hakilina min ye entraîneur ko la bon ni ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ ko bon Mali ka problème tɛ entraîneur ko ye mais n'u y'a ta o tɛ basi an bɛ dugawu de k'a ye sisan donc hakilina yɛrɛ ye min ye an supporter ka hakilina yɛrɛ ye min ye bolonako nin o de ye an mago bɛ coupe de la donc tant que n'a ma se k'an dusu suma o ko in na o de ma nɔgɔ an ma quoi parce que entraîneur ko in filɛ a ka gɛlɛn quoi bon ne yɛrɛ ɲininka moi personnellement n b'a fɔ problème tɛ entraîneur ko ye parce que problème bɛ sɔrɔ ne yɛrɛ fɛ problème bɛ fédération de la sinon hali ni ye diɲɛ bɛɛ entraîneur ta ka di Mali ma a ma nɔgɔn quoi donc u k'a essayer u ka ko yɛlɛma sinon a ma nɔgɔn ne yɛrɛ bolo a ma nɔgɔn quoi. Ne tɔgɔ Sumayila Watara ne sigilen don Kurumane MC dɔgɔtɔrɔ ye entraîneur kɔrɔ min tɛna kunun an hakilila ye min ye a ko la bon an bɛ se k'a fɔ a ka ɲi mais an ka entraîneur kɔrɔ min ta la cɛn ka fisa bɛɛ bɛ fili mais cɛn na o entraîneur fana a kun ka ɲi koyi a kun ka ɲi yɛrɛ la k'an ka tiɲɛ fɔ entraîneur mun nana ale kɔfɛ bon an tɛ se k'a fɔ k'o man ɲi donc n'u nana baara daminɛ donc o fana bɛ jija entraîneur kɔrɔ danna sira min na donc ka jija ka tɛmɛ o sira kan n'o kɛla an bɛɛ nisiri wasa. Umaru Traore mais entraîneur kɔrɔ min taara sisan ne hakilila min b'a la parce que ne ka ye la i b'a sɔrɔ ne hakili tun bɛ min na i n'a fɔ
jamanaden mako tun bɛ entraîneur sugu min na ayi an tɛ se ka fɔ ale tɛ entraîneur kura ka min kɛ ka maliyɛnden ka Mali qualifié ka taa coupe d'Afrique kɛnɛ kan a kana da o ma dɛ a ka kɛ finaliste hali n'a ma coupe ta a ka se finale la a tila ka qualifié ka taa coupe du monde na a dɛsɛlen bɛ ka se 8e quart finale la. Ne tɔgɔ ye Cɛya Tarawele. Ne hakili la ye Mali balontanko la o ye de an ka fédération problème b'an ka fédération na n tɛ entraîneur ko tɛ parce que fédération bɛ baara dɔw kɛ hali n'i ye jateminɛ kɛ an ka sigida la an ka fédération bɛ taa balontan yɔrɔ la ka sɔrɔ u m'an ka maakɔrɔbaw ɲininka maakɔrɔbaw dun bɛ deli k'a fɔ an ɲɛna ni ɲana an ka bɔ ka taa so an ka olu ɲininka u k'an bilasira ni fɛn dɔ ye waati si an ka mɔgɔkɔrɔbaw t'an bilasira ko an bɛ fili sɔrɔ a sira kan o ɲinɛlen don o yɔrɔ in kɔ. baara de bɛ degeli karamɔgɔ kura bolo VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. L'Amérique jamana ka yan nɔ ka kɛɲɛ ni jamanakuntigi ɲini kalataw ye minnu ka kan ka lawaleya novembre kalo nata ninnu na ayiwa Kamala Harris n'ale ye démocratiw ka musobɔ ye ani Donald Trump n'o ye républicainw ka cɛbɔ ye u bɛ yɛrɛ ko fɔ munumunu na l'Amérique jamana kɔnɔna la yan nɔ o de siraw kan ayiwa démocratiw ka musobɔ ni n'o ye Kamala Harris ye ale ka sarankani fɔlɔ senfɛ l'Amérique camancɛ yan fanfɛ kalatalaw ye a ye a yira k'a fɔ awa ko l'Amérique jamanadenw dana tigɛlen don ko ka Donald Trump ka koɲaw u tariku ko ka yɛlɛma don o la awa ka tɛmɛ ni ninnu ye halisa an ka kunnafoni kɔnɔ Banisaralakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko Banisarala ye laseli kɛ k'a fɔ ko u tun ye fitinɛ min daminɛ Gaza n'u y'a wele ko opération Gaza min senfɛ n'u ye dansagokɛla 250 ɲɔgɔnna faga awa u y'a yira k'a fɔ ko u ye dansigi kɛ u koɲaw la a dun senfɛ mɔgɔ caman ni bɔnɛna ka fan dɔ fɛnɛ fɛ yirala k'a fɔ fɛn min ye duniya kiliya tɔnba ale ka bolofara ye n'o ye kɛnɛya bolofara ye olu fɛnɛ tun ye dɛmɛ di sira dɔw lajɔ Gaza kɔnɔna la yaasa ka polio boloci kɛ denmisɛnninw na ninnu de kɛra an ka bi kunnafoni sɔrɔlenw ye an fɛ ka lase aw ma an ka jɛmukan kɔnɔna la bi sisan ka foli ani tanuni k'o lase aw bɛɛ lajɛlen a y'a faamuya k'a fɔ awa kunnafoniw a ma se ka kɛ i n'a fɔ komi a taabolo kɔrɔ o ma sɔrɔla ko dɔw senfɛ awa kɔfɛ ayiwa an ka kunnafoni nataw kɔnɔ an bɛna jɛ kunnafoni minnu tun bolo dalen bɛ an bolo ka na u bɛɛ laseli kɛ aw ye kɔfɛ nin tun ye bita ye min laseliw kɛra aw ye ne Keyatu Tarawele fɛ awa a bɛ an ka dɔgɔkun Malikura jɛmukanw fɛnɛ kun cɛ ayiwa k'an bɛn di aw ma aw bɛ Mariam Tarawele a b'ale sɔrɔ Malikura kɛnɛ kan ntɛnɛndon nka san'o cɛ bi juma in na sisan na fitirida magɛn in na aw bɛ Mohamed Ture sɔrɔ fɛn min ye an b'a fɔ kɛnɛ ye a bɛ kuma Mali sɔrɔdasiw ka kɔrɔnfɛ kɛlɛ n'u ka dansagokɛ kɛlɛ ninnu ani AES mɔgɔw ka jɛ kɔnɔna la nin tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye aw bɛɛ ni ce aw ka kulomajɔ la Ala ka dɔgɔkun laban ja an bɛɛ lajɛlen na a k'an bɛn waati wɛrɛ. an balimaw ani yantuma jatigɛ wale jɛkulu fariyanlen fanga ni timinandiya ye ani min bɛ ka bonya sahel kɔnɔ État islamique sahel jenim marifatigi kulu a n'a ɲɔgɔnnaw caman o bɛ ka adamadenya gɛlɛya juguya ani ka basigibaliya jɛnsɛ farafina tilebiyanfan bɛɛ la o bɛ kɛ lakanako gɛlɛnba ye aw hakilina ye mun ye jatigɛ wale kɛlɛli la sahel jamana kɔnɔ yala AES kɛlɛbolo cɛdenw o kelen bɛna se ka jatigɛ walekulu marifatigiw kunbɛn sahel wa mun de kan ka kɛ aw hakilina ye jumɛn minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye utikalo tile 30nan ye a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa an balimaw nin jamukan a kana fɔ aw kɔ dɛ